Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573, awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la, walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la. Terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,1 million ye. N'i tilala terrain sarali la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga lafiya ka tɔn na, ni o ye pari ye, n'o ye sojɔ tɔn ye. O tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Villa simple ale ye 26 million ye, a tɔn wari ye euro wari 580 ye. Étage duplex ale ye 42 million ye, a tɔn wari ye euro wari 780 ye. N'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn, aw wele an ka nɛgɛjuru sira la. E maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di i ye, Tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Appartement sɔngɔ ye 24 million ye. I bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la. Awɔ, san 4. Tunga lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama. O tuma la an ka nɛgɛjuru sira, a y'o banba 00 223 72 18 42 47 walima 00 336 41 94 03 80. Tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Bi ye alamisa ye, octobre kalo tile 19 san 2023. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira fɛ Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkanna ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo la aw ka wagati o cogoya la. Kunnafoni ale waati selen nin, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka cɛmancɛ fanga jamana marabaaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ye kuma dɔ ni ka o mɛn Faransi maa dɔ da, ni o ye Lecornu ye. Lecornu ale kɔni ye manamana kuma dɔ ta ni ka ɲɛsin anw ka jamana o ma. An ka jamana marabagaw ko k'u b'a da Faransi jamana marabaaw olu tulo kan, k'a sababu kɛ k'a ye nin kuma in fɔ ko Faransi jamana marabaaw ma kala don ɲin na ni ka bɛn ni a ye. O tuma la ko k'a jira Faransi la k'a fɔ ko kabini septembre kalo tile 22 san 1960, ko Mali tɛ Faransi ka jɔnyajuru o kɔnɔna la bilen, ko Mali ye jamana ye, jamana min ni an ka yɛrɛmahɔrɔnya o bɛ an bolo, ko fɛn min ye Faransi jamana ye sa, u ka kan ka jɛn n'a ye k'a fɔ ko Mali ye jamana ye, jamana min ni a kɔni bɛ a ka yɛrɛmahɔrɔnya ni ka o de sinsin ka taga a fɛ. An ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la, an ka jamana kɔni bɛna i bolo bila a bɛɛ kan. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa, n'o ye colonel Asimi Goyita ye, kunun octobre kalo tile 18 san 2023, cakɛyɔrɔ min n'ale bɛ wele ko Baykar, a ye o maaw ni ka olu bisimila. Maa min yɛrɛ tun bɛ u ɲɛma, o de ye an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sɔrɔladon koɲɛw olu ma, ni o ye colonel Sajo Kamara ye, ka taga se an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ma, ni o ye chef d'état de l'armée de l'air ye, n'o ye général brigade Alou Jara ye. Ni maa ninnu kɔni bisimilalen an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa fɛ sa, a tila tuguni ka jɔnjɔn k'o ta k'o di u ma. An ka jamana marabagaw bɔra a kalama k'a fɔ octobre kalo tile 10 san 2023 MINUSMA ka kunnafonidi sira o fɛ, k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA ye, olu kɔni bɛ fɛ ka dɔ fara u ka toli kundamala kan anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. An ka jamana marabagaw y'a jira u la k'a fɔ ko fɛn min ye décembre kalo tile 31 san 2023, u ka kan ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la, ko tile kelen kɔni tɛ fara o kan. K'u b'a laɲini u fɛ k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min n'o tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ, k'u ka bɛnkan sɛbɛn in ka ale waleya. An ka finitigilakaw bɛ k'u tori dɔɔni dɔɔni ni ka gɛrɛ Kidali la dugu o kɔnɔna la, min yɛrɛ kɔni ye Anefis kɔni ni ka o minɛ ka o kɛ u ta ye kabi wagati ni bɔ bi. A bɛ san dama dama bɔ ni anw ka finitigilakaw kɔni tɛ nin dugu kofɔlen ninnu na. Octobre kalo tile 7 san 2023, an ka finitigilakaw ye an ka jamana bandiri ni ka o kɔni jɔ Anefis dugu o kɔnɔna la. Anefis yɛrɛ ni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 110 bɔɲɔgɔnko o de don. An ka finitigilakaw kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ ka se Kidali la o kɔnɔna la. Yanni décembre kalo tile 31 cɛ, an ka jamana kɔni o bɛ kɛ an ta ye. Coordination des mouvements de l'Azawad, ni o ye CMA ye, olu kɔni ye kɛlɛ ni ka o dayɛlɛ anw ka jamana ye min ni an ka finitigilakaw kɔni n'u bɛ ka kari ɲɔgɔn na sanga ni wagati. An ka polisiso ɲɛmaa ni o ye commissaire général de brigade Sulemana Tarawele ye octobre kalo tile 17 san 2023, a ye Algériens ka lasigiden bɛ an ka jamana kɔnɔ ni ka ale bisimila, ni o ye son excellence El Haouès Riachi ye. A kɔni ye a bisimila. Maa min kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la sa, o de ye a ka ɲɛmaa dankan kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna, ni o ye contrôleur général Yusuf Kɔnɛ ye. Ni maa fila ninnu kɔni ka kuma fanba bolila min kan, o de ye bolodiɲɔgɔnma o bɛ se ka sinsin cogoya min na an u ni ɲɔgɔn cɛ. An ka polisi ɲɛmaa, ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin Algerikaw ka lasigiden ale ma. An bɛ taa Burɛmukaw olu fɛ yen nɔ nin wagati in na. Burɛmukaw kɔni jiko gɛlɛya o bɛ olu kan. Dɔgɔkun ye 7, Burɛmukaw bɛ ji ni ka o sɔrɔ tile 3 o de kɔnɔna la. Muso dɔw yɛrɛ kɔni bɛ si u ɲɛna su nɛgɛ kanɲɛ 2 wagati fo ka taga se sɔgɔma tile o bɔli ma, walasa u ka se ka jibidɔn kelen yɛrɛ ni ka se ka o sɔrɔ. Muso dɔw yɛrɛ kɔni olu bɛ taa ba la, dɔw yɛrɛ olu kɔni bɛ taa kɔlɔn na ni ka taga ji ɲini o la. Burɛmu SOMAGEP ɲɛmaa, ale y'a jira k'a fɔ ko u ka groupe électrogène dɔ de bɛ yen nɔ, o kɔni tiɲɛna. U bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka o dilan, ko sɔɔni dɔrɔn a ko bɛna sigi sen kan. Zɛrɛn kɔni ale bɔnnen bɛ an ka faaba sugu o kɔnɔna la nin wagati in na, a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A yira k'a fɔ ko zɛrɛn kɔni a n'a ta bɛɛ a bɛ dugu kɔnɔna la, nka zɛrɛn kɔni ale tɛ se ka san. Zɛrɛn feerelaw olu kɔni bɛ ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ sa ka se k'a jira k'a fɔ fɛn min ye zɛrɛn ale ye gɛlɛya ye. U y'a jira k'a fɔ zɛrɛn kɔni ale tun bɛ feere sefa wari 140 ka taa se 150 ma. O y'a sɔrɔ o wagati la u kɔni tun bɛ angɛrɛ bɔrɔ ni ka o ta 2200 o la, nka nin wagati in na ko angɛrɛ bɔrɔ yɛrɛ ye fo 8000. O de kɛra sababu ye sa ni ka se ka gɛlɛya don zɛrɛnko ale la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taga Gabɔnkaw ka jamana o kɔnɔna la. A ma dogo maa si la k'a fɔ ko nin wagati in na camancɛ fanga de kɔni bɛ Gabɔnkaw olu fɛ yen nɔ. A camancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye général Brice Oligui Nguema ye, a y'a jira k'a fɔ kunun arabadonya la ko ale kɔni sara min ni u kan ka d'a ma jamana ɲɛmaa sara la, a kɔni jɛra o sara kɔ, k'a sababu kɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a bɛ o dɔn, walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu nimisi wasa cogoya min na. Ko yanni dan kɔni ka sigi fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale ka fanga la, sara min tun bɛ ale a ka finitigiya kɔnɔna la, a bɛna to ni o sara de ye. Cadiyɛnw ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa, ale bɛ Faransi jamana o kɔnɔna la kabini tarata donya, ni o ye Mahamat Debi ye. Nin wagati in na, fɛn min ye nansaraw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni minnu n'olu gɛnna ka bɔ Niger jamana kɔnɔna la, olu kɔni bɛ ka u kunda Tchad jamana o kan. Mahamat Debi ka nin Faransi taga in, a bɛ tile dama dama bɔ. Kunun araba donya la, ani Faransi jamana ɲɛmaa kɔni tun kan ka sigi ni ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya, n'o ye Emmanuel Macron ye. Kunnafoniyaw kɔni ma bɔ kɛnɛ kan fɔlɔ ni k'a fɔ, nka u fila kɔni ye ɲɔgɔn ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Guinée Bissau duguba kɔnɔna la nin wagati in na, kuran kɔni tɛ yen nɔ, k'a sababuya kɛ kuranjuru kɔni o yɛlɛlen don olu la nin wagati in na. Cakɛyɔrɔ min ni a bɛ kuran d'u ma, o de ye société turque ye. Nin kunnafoniya in kɔni bɔra BBC ale yɔrɔ la. A yirala k'a fɔ ko dollar wari miliyɔn 17, o de kɔni juru bɛ u ka jamana marabagaw la, ni o ye kuranjuru ye. U y'a jira k'a fɔ ko tile 15 kɔnɔna la, u bɛna a lajɛ ni ka caman sara wari in na, walasa kuran bɛ se ka na u ka faba kɔnɔ cogoya min na. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadamani bi n'a y'a sɔrɔ ni k'a da aw tulo kan. Tunga Lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye nin waati in na. Aw maa minnu bɛ yen nɔ ko terrain bɛ aw bolo, aw bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛ t'aw bolo yɔrɔnin kelen, aw bɛ se k'aw sen don Tunga Lafiya ka sojɔ tɔn na, ni o ye Paris ye. Villa simple ye miliyɔn 26 ye, a tɔn wari ye 580 euros ye. Étage ye miliyɔn 42 ye, a tɔn wari ye 780 euros ye. Ni e maa min bɛ yen nɔ sa k'i bɛ fɛ ka i sen don a tɔgɔ sɛbɛn na, san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna ka ban. An ka nɛgɛjuru sira ale banban, ni o ye 72 18 42 47. Ni turu ser'i ma, i ka so bɛ jɔ ni k'a d'i ma. Tunga Lafiya ka laɲini ye min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, bɛɛ ka se ka so kelen kelen ni ka o sɔrɔ ba Maliba o kɔnɔna la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.